يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بل ما شريفلا تي في لا يبو أمبو فون إسلام يا فوليكاي نوي على كيسنا كهنا على كوكنن أو بلاجلينكا أو بسم الله أو جوما خطبة كنا كوننا بألا صنما أمبي كاتي ماليبوغو أن جوما مصري وحكم كوننا أنجا أنجا المامين كخطبة لمن يوم في أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي alhamdulillah an go tanu be Allah subhanahu wa ta'ala an zinzile ko ni ala Allah subhanahu wa ta'ala to barkalam bayni to ka tagayin ne ala Allah subhanahu wa ta'ala ka bo shaytana torola ka hina chama ni kira muhammadu ni ani muhammad tura muhammadu ka sara fukata sa al kiyama jodoma ya rabbi ala ka hina kanu bela jileni an zinzile ko ni Allah subhanahu wa ta'ala to barkalam bayni ala me je hina lo ko le ni al kiyama hina kan len tigido maka salatu cha ala kira muhammadu ni ka ani muhammad tura muhammadu ka sara ka fukata sa alkiyama joduma o kuma mo masaken tanu min tanu ka kan Allah subhanahu wa ta'ala masa min na hijabule ndo aka bunya ko nana o kuma nyewu make ku be Allah subhanahu wa ta'ala dignyonya Allah subhanahu wa ta'ala meni masai Allah subhanahu wa ta'ala o kuma dignye fi o tamma kan Allah subhanahu wa ta'ala bo me fara sanfɛ min ye fara tulo gere ka min farawla Allah subhanahu wa ta'ala doni masai Allah de masai masa min ni abe o kuma jira jegaw olu be suman la fo binga Allah subhanahu wa ta'ala ye ba dun kono Allah subhanahu wa ta'ala bo o me Allah subhanahu wa ta'ala masai masa min na aye sutura birfini fezen a Koutouba ukam ka fezeni ke ukam sutura kelgelen bela jelela amma Allah subhanahu wa ta'ala tanu sanabe masa min na ka se korota lendo aka nema ko nema munun tugutugule nyona ina fo sangi sabe shuru chugumi amma Allah subhanahu wa ta'ala barkadam jonga barkada nyugonon kura jomi na Allah subhanahu wa ta'ala ya asonde ka kerengere an shirera fina ka do matei min batu be ma nafa wala ma batu balabe torase mama na Allah subhanahu wa ta'ala kelimpete jenyonti Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala de masafuni sire Allah subhanahu wa ta'ala jurumu yafa baye ya rabbi Allah ka yafa an jurumu dugule na bangne bela jelema an shirera fina ka don an gudingi Muhammadu mun fulani Allah kan nyuma do aka chidendo ale ni ma ale don ale dona jamanaw na so somandi o kuma ale sabatira o dugule de koro yan digala kan nema ni kishane barka iko kani nanyma mbaynga ani ni chide mbaynga miyesu me robatgi o kuma madama ni ndolo o kuma olube tan ga segi ke yara bala kan nema ke kishi kira nema ni kishi ke kira muhammadi ani muhammad turam muhammad ga serenga fukata sa alkema jodo ya rabbi alaga hinakanu bela jele ayuha nas ما هذه الغفلة والاغترار وما هذا الطعام وعدم الاعتبار
أما جاءكم رسول خوفكم من عذاب النار أما جاءكم كتاب أخبر بما يؤد للمتقين والفجار فوالله لئن لم تأمروا بالمعروف وتنهوا عن المنكر وتنبهوا الأفكار وتنتهوا عما حرم الله عليكم من الخطايا والأوزار ليسلطن عليكم من لا يرحمكم عند الضيق والإيسار أما علمتم أنا الغيبة والنميمة من أكبر الأوزار أما علمتم أنا حقوق الوالدين ينقص الأعمار أما علمتم أنا شرب الخمر يغضب الجبار أما علمتم أنا الزنا يورث الافتقار أما علمتم على المعاصي تقرب العبد من النار أما علمتم أن النبي يكون عليه الصلاة والسلام بقى بكاء شديدا حتى بلى الأثام فقال له حذيفة بن يماني ما يبكيك يا خير الأنام فقال له كيف لا أبكي وقد يأتي على أمتي زمان يفقد فيه الإسلام ويتركون الصلاة ويمنعون الزكاة يتففون المكيال ويجور السلطان ويقومون بالباطل والخسران ويشهدون بالزور ويشربون الخمور ويفشون اللواط والزنا ويأكلون الربا ويهبون الغنى وتكلوا الأمانات وتكثروا الخيانات ويفتخرون بالنسب الآباء والأمهات وتعلو الأصوات والخصومات في المساجد ويأكل فيها الراكن والساجد ولا يوقر سكيرهم كبيرهم ولا يرحم كبيرهم سكيرهم وترى الكذب حديثهم والغيبة والنميمة فاكهتهم إن أوراهاكا كرهوهم. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. حديث شريف. ako bela jelen kodo ko yelama ni yamu nyinan toy manam nyamu nyinan goy ani jetemina baliya ani nintugu ani jetemina baliya yelama aw ma don alakira alayhi salatu wassalam annana aw ma ka an lasra ka bo janama la jabara annana aw ma kitabun nana aw ma mimma on lakibara fena femi la sagolendo ala ya siranya jonye ani femi la sagonendo cheni kalawi ne kala alala na amanyo nyamaru ni nyuma keli watana haw al munkar kan jongo fatani ka bo kongo ma watuna bi la afkar ka tashu ku lakunu ka ayuro nya ka bo fena ala subhanahu wa ta'ala fe munga aw ma haramu kama aka jurmu kora ani aka don giruna no jurmu giruyi kikaro ala subhanahu wa ta'ala ana chindika oma mogora mogo min ni ate hina ana anga dekun kumana ana anga gelewa kumana yelama aw ma don ka fo ma korfo mun fleni ani nami maya mun fleni ko de jurumura so belebele yelama aw ma don ka fo ben ba fla so de nya mun fleni ko abika sababe ka adama de ni shi nagashi yelama aw ma don lomi ko abika sababe ka jabaru masafunu aka joni koro yelama an ma don jineya mu flani ko alale be fandaya chieta yelama an ma don ka fo ala soli mu flani ko abe don surunya tapmana opma yelama an ma don an nabi mamba alayhi salatu wassalam no kira muhammad alayhi salatu wassalam dondola akashira kashimina gelera kosobe fa nyeji taraka sababu ka bumushi bela jere nyigi okuma aka sahaba dobe ino na fo ma Huzaifa bin Yamani okwama ako ya khairal anam ya dabe na so herama chode ebe kashi ako chode neti kashi wakati do bina ne mandon kan okwado o wakati na silamaya bina ndanya obolo wa ubina seli raye ka toy okuma ubina ndafolo mi mana ukanga jaga mi mbo kan ndafolo la obina ka nafolo nu bina bali jagati bo arable obma fem yu ka sumani fenye okuma sumani fenunu ubina ajashi okuma fem ye fama u fenaye fama okuma olube ka ma jengene unye olu tetle okuma ubina kiti uke ni chene nyai ani bonay okuma ngalo shereya ofen obina sabati aramadu nyonche okuma ubina minike ubina dlobi
dulɔ mini amadu an yɛrɛ b'a dɔn dulɔ bɛ an bolo cogo min sisan dulɔ b'an bolo nin jamana in ka cogo min dulɔ b'an bolo nin wagati in na cogo min a dama tɛmɛnen don dɛ an kun bɛ hami ni cɛw de ka dulɔ min ka caya kosɛbɛ sisan u ko musow bɛ min dulɔ la o tuma a bɛ ne ka cɛw yɛrɛ dan dulɔ mini na o tuma o ye masibaba ye dɛ an kan k'an kɔlɔsi o la kosɛbɛ an k'an kɔlɔsi dulɔ la ani sulifɛn bɛɛ lajɛlen ko lutiya o fana bɛna yɛrɛkɛ ka cari ka fa bɛɛ lajɛlen labɔ fɔlɔ an tun b'a mɛn hakɛto kɔfɛ an tun b'a mɛn cɛ ni cɛ olu de tun bɛ lutiya kɛ an y'o de dɔn ka kɔrɔ mɛ sisan u ko muso ni muso olu ta yɛrɛ bɛ ne ka juguya cɛw ta ye fa bɛ ne ka kɛ sababu ye muso dɔw o tuma olu furu bɛ ne ka sa ka bɔ u cɛw kun k'a sababu kɛ u muso dɔw ma ka kafoɲɔgɔnya ye iriba nafolo o bɛna dun o tuma fɛn min ye dɔnkilidaw ye o tuma o de bɛna kɛ mɔgɔw ka kanufɛnw ye mɔgɔw bɛna dɔnkili kanu kosɛbɛ o tuma danaya o bɛna dɔgɔya danaya bɛna dɔgɔya danayama bɛna dɔgɔya o tuma javan bɛna caya javanbaw bɛna caya javanmɔgɔ bɛna caya hali i t'a dɔn bilen i bɛ ɲɛsin mɔgɔ min ma ko adamadenw an bɛna an yɛrɛ lawaso o tuma ni an faw danbew ye ne fa tun bɛ tan ne fa tun bɛ tan ne fa tun ye nin de ye ne fa tun ye nin de ye o tuma an bɛna an waso ni an baw danbew de ye o tuma ko mankan bɛna kɔrɔta o tuma misiriw kɔnɔna na ani kɛlɛw olu bɛna caya misiriw kɔnɔna na o tuma urukui kɛbaga o bɛna dɔgɔya wa sujudi kɛbaga o fana bɛna dɔgɔya wa denmisɛnninw tɛ maakɔrɔbaw bonya bilen o tuma maakɔrɔbaw yɛrɛ tɛ hinɛ denmisɛnninw na bilen o tuma nkalon o bɛna kɛ o tuma u ka barow de ye o tuma maakɔrɔfɔ fana ani namimaya o bɛna kɛ u nisɔndiyakow de ye o bɛna kɛ u ka jiridenw de ye ka mugan u da kɔnɔ o tuma ina araw hakan n'u ye tiɲɛ ye o tuma u bɛ tiɲɛ u b'a kɔn u tɛ sɔn ka tiɲɛ minɛ abada ni tiɲɛ kuma fɔr'u ɲɛna u tɛ sɔn k'a minɛ abada wa n'u ye tiɲɛni ko ye k'u bɛ tugu o de kɔ ana abi musa al-ashari radiyallahu anhum amina na abi musa al-ashari ma alakira ka sahaba dɔ don ala ma jɛna ka bɔ a ma a ko alakira ko alayhi salatu wasalam ko an k'a dɔn ala subhanahu wa ta'ala min ka se kɔrɔtalen don k'a b'a ka funisira bolo fɛnsɛn an ye su fɛ mun sɔn an ka tuubi tile jurumuko ra o tuma tile fana mana bɔ a b'a ka fonisira bolo fɛnsɛn an ye mun sɔn an ka tuubi ka bɔ su jurumu na ko tuma ko nin de bɛ to sen na fo don bi k'a ye tile bɔra tɔgɔ di tile bɔra tile bi fɛ don min donc o tuma an b'a deli sɔnna tala fɛ anw ye jurumutɔw de ye a fɔra adamaden bɛɛ lajɛlen ye jurumutɔ de ye wa ko jurumutɔw ra hɛrɛma de ye jɔnni ye o tuma o de ye mɔgɔ minnu bɛ segin u kɔ ka tuubi ka taa ala sɔnna tala ka tuubi ka segin u kɔ an bɛ nin kalo minnu na ninnu ye ala sɔnna tala ka jurumu yafa kalo de ye wa ninnu ye ala jɔn ka kan ka surunya ala la kalo minnu na o tuma nin kalo ninnu ye o kalo de ye o tuma an k'an hakili to an yɛrɛ kun na ka tuubi ɲini ala sɔnna tala fɛ ka bɔ an ka jurumuko dogolen n'a bangenen bɛɛ lajɛlen la an bɛ dɔn an ka jamana in bɛ lahala min na sisan a dogolen tɛ maa si fana na o tuma an b'a ɲini ala sɔnna tala fɛ degun min b'an ka jamana in kan yarabi ala k'a wuli ka bɔ jamana in kan yarabi degun min bɛ jamana in kan yarabi ala k'a wuli ka bɔ jamana in kan degun min bɛ jamanadenw kan yarabi ala k'a wuli ka bɔ an n'u kan yarabi degun in kɔ hɛrɛ ala k'a di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka tilen dɛ karamɔgɔ fɛn o fɛn mana wuli min mana kuma u bɛɛ k'o ɲɛmɔgɔw ka tilen ɲɛmɔgɔw ka tilen fɛn min ye donyani ye u k'olu dabila u tuma ko hakɛtigi bɛɛ lajɛlen ka hakɛ d'a ma komi an ɲini bɛ cogo min o tuma an ka siran ala sɔnna tala ɲɛ gindo ani bange bɛɛ lajɛlen na o de ye fɛn ye fɛn min ni a nafa b'an kan diɲɛ kɔnɔ yan wa a nafa b'an kan alikiyama dɔ don yarabi ala ka kunnadiya d'an ma ala k'an kunnadiya an bɛ an balima minnu nana bɔ an na n'o ye télévision mɔgɔw ye Cherifla télévision mɔgɔw ye Cherifla ka télévision mɔgɔw ye an ka foli b'u ye an ka barikada b'u ye u nana ka silamɛya kɔrɔta an bolo ka silamɛya ja an bolo o tuma an b'u fɔ an b'u barikada maa o maa taamana ka na an fɛ yan an b'a bɛɛ lajɛlen barikada an bɛ Cherifla yɛrɛ barikada a n'a dɛmɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen mɔgɔ sɔn silamɛya ka kunkɔrɔta yarabi ala ka wasa d'an ma ala ka kunnadiya d'an ma ala ka labanw ɲɛ ala k'o kɛ alakira bonya kosɔn a ka hɔrɔma kosɔn sallallahu alaihi wa sallam Muhammad
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يغفر الله لنا ولكم الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم alhamdulillahi rabbil alamin an kelen ko kanga almami ka khutba bayin lame ambe ala deli ay la deli munun ka alaka ameni tlo dama ka ala deli jumani ɲɔgɔn cɛ jurumu kafar min be ya rabbi ala kan jurumu kafar ka ala deli ya rabbi jamana ya ala ka basigi ala ko kɛ kira bonya kama ala ko kɛ sherifu horma ko son salli ala muhammad o tɛmɛnen kɔfɛ juma saliw bani an almami aya an bisimila ka denbaya la wala ladala an be baara kɛ cogoya min na n'o ye ka almami ɲininga an bena an ka almami ɲininga dakuruɲɛ damadaman yan'o cɛ an b'a fɔ almami salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an ka ɲiningali fɔlɔ bena kɛ an ka almami na ka fo ato ana jamu akaseka ofanye ɲiningali filana o ye alimamiya a nana sababuya jumɛn a bolo a ka se ka i da t'u la k'a ɲɛfɔ walasa lajɛlikɛlaw ka se ka faamuyaw sɔrɔ. Waalaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. An balimakɛ an'an karamɔgɔkɛ Amadu Jalo an bɛ i fo ka i barikada i ni taamaɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen i ye ɲininkali minnu kɛ alhamdulillah n'ala sɔnna n'ala ye mun k'an garijɛgɛ an bɛna o jaabi i ka ɲininkaliw la inshallah. Alhamdulillah a ye ɲininkali kɛ tɔgɔra ne tɔgɔ Shekna Jara mais tɔgɔ kolo yɛrɛ ye Abdul Maliki de mais mɔgɔw bɛ n dɔn ni min o ye Shekna Jara de alhamdulillah o ye n tɔgɔ ye n wolola Kati yan nɔ alhamdulillah bi an sigimɛ yan nɔ alhamdulillah a ye ɲininkali kɛ alimamiya sababu la fɛn o fɛn sababu dɔ de b'a la alhamdulillah an ka cɛkɔrɔba an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ na n'o ye Mustafa Jara ala ka hinɛ na n'an ka taabaa bɛɛ lajɛlen an ye alamiya sɔrɔ ni ale de ka sababu ye ala sɔnna taala ye a latigɛ wagati la a nana bana in kolo girɛra kosɛbɛ a don a bɔra fajiri la dɔrɔn an kɔrɔtɔra a tali la ka taa n'a ye hôpital la ala y'a kɛ a ma yamaruya di mɔgɔ ma k'a fɔ ni ne tɛ a karisa k'a kɛ tan nɔ o tuma a taara hôpital la ten fo ka taa a ka furakɛli kɛ ka ban mɔgɔw kɔni ye alamiya k'a kɔfɛ o tuma ni misirimɔgɔw yɛrɛ ka misirikɔnɔmɔgɔw yɛrɛ ka yamaruw ye ala y'a kɛ a tora ten nɔ fo ale segira ka na o tuma ala y'a kɛ lafiya dira ma lafiya dilen ko a ma a taara ka taa baara daminɛ misiri la o dira sa maa ko nin ko bɛ cogo min sa mɔgɔw y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ale taara a ma yamaruya di k'a fɔ ko ni ne tɛ karisa k'a selili kɛ bon a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaw kɛra a kɔfɛ k'a sababu kɛ ale ka yamaruyabaliya ye donc o tuma pour que o ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ o tuma a ye ne tɛgɛ minɛ ka fara n kɔrɔkɛ kan n'o ye Musa Jara ye an ka taa dugutigi fɛ o y'a sɔrɔ dugutigi kɔrɔba bɛ yen a bɛ balo la n'o ye Samu Siribe an fa Samu Siribe a y'a sɔrɔ bɛ balo la a taara ni ne o fɛ yen k'a fɔ o ɲɛna ko ale kɔni b'a fɛ balo bɛ saya bɛ ayiwa kɛnɛya tɔgɔ de kɛnɛya bɛ dugutaa yɛrɛ fɛnɛ bɛ ko ni ale tɛ yen don min ale b'a fɛ o tuma ne ka mɔgɔw laseli a kɔfɛ a y'o fɔ dugutigi kɔrɔba yɛrɛ ɲɛna k'a sɔrɔ a bɛ balo la dugutigi kɔrɔba ko a diyara an ye a bɛnn'a ma an kun sigilen bɛ ni nin ye
dugutigi ye yamara di k'a fɔ ko ale jɛnna n'a ye ko a ka kɛ ten o tuma a laban a ma dan o ma a laban sera ka na misirimɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ misilamɔgɔw ye k'a fɔ ale b'a ɲini u fɛ ni ale tɛ don min o tuma ne k'a bila mɔgɔw ɲɛ ka mɔgɔw seli bon misilamɔgɔw fana bɛɛ ko alhamdulilah an kun sigi bɛ ni nin ye an jɛnna ni nin ye o tuma ne ye baara daminɛ o cogo de la fo ka n'a bila bi la ale yɛrɛ a ye min kɛ alimamiya la an ka cɛkɔrɔbaw b'a fɔ cogo min ko san 50 ani san 2 ale a y'o kɛ Musa Jara y'o kɛ alimamiya la yanni ka taa se a fatuli ma donc o tuma ne ye baara daminɛ a kɔfɛ ni a yɛrɛ ka yamaru ye o tuma o fana ni sanjɛ o fana san 10 ɲinɛ alhamdulilah alhamdulilah hakila an ye faamuya sɔrɔ o ɲininkali ninnu jaabi la an ka ɲininkali kun filanan an ka alimami la an b'a dɔn ka jɔ hadamadenw ye ka kuma u ni ala cɛla la n'o ye alimamiya ye a tɛ taa dɔnni kɔ o la an ka alimami an bɛ fɛ k'a dɔn kalan siraw la a tɛmɛna siraw jumɛnw fɛ a kalanna du jumɛnw kɔnɔ ani a kalanna dugu jumɛnw kɔnɔ an ka se k'o dɔn ɲininkali filanan diɲɛ fɛn o fɛn i bɛ taa sɔrɔ bolominɛ yɔrɔ bɛ a la o la an ka alimamiya kɔfɛ yalima bolominɛ yɔrɔ wɛrɛ b'a la wa o y'an ka ɲininkali filanan ye ayiwa alhamdulilah an balimakɛ ka ɲininkali jaabi o yɔrɔ kan fɛn min ye kalanko ta fanfɛla ye alhamdulilah ne ye kalan daminɛ n yɛrɛ ka cɛkɔrɔba de bolo yan nɔ n ye kuranɛ kalan daminɛ n yɛrɛ ka cɛkɔrɔba bolo yan yanni ka taa an faso la n'o ye Sinzani ni ye kuranɛ kalan daminɛ yan nɔ fo k'an ka walada se Abasa Watawale ne ka walada ser'o la ne ka sɔrɔ ka bɔ yan nɔ bon n bɔlen kɔ yan nɔ a ye n bila ka taa Sinzani n yɛrɛ tɔgɔ d'an mɛn an ka karamɔgɔkɛ min na n'o ye Sheikh Hayidara ala ka hinɛ na a n'a hinɛ jɔn bɛɛ lajɛlen o tuma a taara ne di o ma kalan na bon ne bɛ se yen nɔ kuma min ala y'a kɛ ale ko k'a bɛna sigi ni semi ne kun ne y'a fɔ karamɔgɔkɛ ye n ko alhamdulilah ne ye kalan daminɛ n ka cɛkɔrɔba bolo ne ka walada sera fo Abasa Watawale o tuma a ko ko jayi yɛrɛ ye karamɔgɔ ye o ne ko a karamɔgɔ ne tɛ karamɔgɔ ye donc a ye ne ye walada daminɛ a bolo Abasa fo ka taa kuranɛ jigin ale bolo o tuma ka kitabu kalan ale bolo ka sɔrɔ ka bɔ ka na cɛkɔrɔba fɛ yen sisan donc n ye wagati k'o la sisan o tuma n ka kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Musa Tarawele o tuma ale nana ɲini cɛkɔrɔba fɛ ko a bɛ ne di mɔgɔ dɔ ma pour que ka se ka métier kalan ala y'a kɛ a ye n di Adama Dabala ale ye ne di o ma o tuma ne ye métier kalan o bolo alhamdulilah ne kɔni n kɛra alimami ye ni cɛkɔrɔba ka sababu ye tan bon fɛn min ye métier ko ye n ye métier tigi de ye i y'a faamuya ne ka balo sira a bɛ sɔrɔ métier de fɛ i y'a faamuya n bɛ nɛgɛsiri kɛ n bɛ tɔligenge kɛ o de ye n ka métier yɛrɛ ye alimamiya kɔfɛ alhamdulilah hakila an ye faamuya sɔrɔ o ɲininkali ninnu jaabi la n ka alimami ɲininka misiri o misiri i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ a kɔnɔna la misiri in kɔnɔna na bi yalima gɛlɛya jumɛn de bɛ misiri in kɔnɔna na bi sabula an ɲɛ b'a la misiri in a bɛ joli sen kan o la an alimami a ka se k'i da don o la n'o bɔra yen kumakan labanna ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la mun b'a lamɛn jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan juma khutba kɛnɛ ka se ka wele bila u ma ani dakuruɲɛ laban ma ka ɲɛsin u ma a ka se ka i da don o la alhamdulilah an bɛ an balimakɛ fɔ a ka ɲininkali ninnu na ala k'an ni sababa bɛn u la fɛn min ye misiri ka haminako ye an bɛ don min na komi bi ayiwa misiri haminako a ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ a belebele dɔ ye jumɛn ye an ye baara min nun ta n'o de ye ka kɔrɔlen ci ka bɔ yen pewu o tuma ka kura jɔ a nɔ na donc baara de don baara min ni an yɛrɛ ka silamɛw o tuma olu de ye a dusu ta mɔgɔ sɔrɔ ka se ka kɔrɔlen k'ale ci ka bɔ yen ka se ka kura jɔ min ni jama bɛ se ka ku a kɔnɔ donc o hukumu kɔnɔna na u ye wariw bila ɲɔgɔn kan ka min 2000 ka se 1000 ma fo ka taa se bɛɛ n'i seko ma o tuma anw yɛrɛ misiri bɛ jɔ a jɔra baara kɛra a la ka se hakɛ min na sisan o tuma o ye dugukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ olu ka timinandiyaw de ye u y'olu yɛrɛ ka kɔrɔbɔkɔrɔbaw de faralen ɲɔgɔn kan fo ka se nin hakɛ la o tuma dɛmɛ ma bɔ yɔrɔ jan wɛrɛ fɛ ka se an ma an ka baara kɛ n'o ye nin ye dugukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ ka cɛsiri an'u ka jija de ka se ka baara kɛ ka se nin niveau la o tuma hali bi baara a bɛ komi n'a fɔ a ma se a tilankɛra dɔɔnin sabu ka d'a kan an hakili b'a la an y'a tila sigiyɔrɔmada 2 ye tila fɔlɔ o tuma an b'a fɛ k'o bili fɔlɔ ka sɔrɔ ni mɔgɔw ye donyɔrɔ sɔrɔ o kɔnɔ o tuma fɛn min ɲɛfɛ an bɛ sɔrɔ k'o ci ka bɔ yen nɔ ka sɔrɔ ka na ni tɔgɔ de o jɔcogo ɲuman ye ka fara tɔgɔ de tilebefɛla kan
donc alhamdulillah an kɔni bɛ appel lase bɛɛ lajɛlen ma silamɛ fɛn fɛn ka taa kɔrɔn ka taa tile bin bani ni kɛɲɛkan mɔgɔ ma ni i b'a fɛ k'i ka wari don ala ka baara la o tuma alhamdulillah an ka misiri fili kɔrɔ mais bɛɛ lajɛlen ka kan na an ma mabɔ maa na mɔgɔ ni i ka wari halala kɔni i bɛ wari ɲini jɛlenya kan o tuma alhamdulillah an mago b'i bolo wari la mɔgɔ sɔrɔ ka se k'an dɛmɛ ka se k'an ka misiri dafa an ye k'a tɔ lase an ye o de don k'a lase bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah an ka kuma kuncɛ laban kuma laban alhamdulillah an balima an b'u fo an balima fɛn o fɛn n'o se yɛrɛ se an ka juma in na bi Amadu Jalo a n'a ka jamakulu an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnya ɲɛma yani an ka foli tɛ pan olu kun an bɛ foli fɔlɔfɔlɔ yɔrɔ jumɛn fɔlɔ o de ye an ɲɛminɛbaga n'o ye Sharifu Usmani Madani Haidara ye an ka foli bɛ ale ye sabu ka d'a kan ŋaniya ɲuman min b'a la silamɛ ɲɛtaa kosɔn an ba dun a dogolen tɛ dɛ maa ma ye maa hakilima ye bi jamana in kɔnɔ i y'a dɔn Sharifu Usmani Madani a se danbɛ di yɔrɔ min i b'a dɔn donc o tuma an ka foli fɔlɔ bi se ale ma ani a dɛmɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen télévision baarakɛlaw yɛrɛ an ka foli b'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen aw minnu nana ka na an ka kumakanw ta k'an jaw ta o tuma an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw nana hɛrɛ la cogo min yarabi ala k'aw sigi hɛrɛ la ten nɔ o tuma an ka laɲini ye jumɛn ye an karamɔgɔ Sharifu Usmani Madani Haidara a ka laɲini ye jumɛn ye o tuma jamanaw ka bɛn jamana bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka bɛn ni kelenya o ka sabati an ka jamanaw kɔnɔ i y'a faamuya sabu ka o de ntɛɲɛ ani jogow ka dilan o tuma o y'an bɛɛ lajɛlen ka laɲini de ni jogow dilanla n'i y'a min taara bin karisa kan ka karisa kun ti jogo de ma saniya ni jogo saniyara o ti k'ara fiyewu fiyewu donc n'i y'a mɛn dulɔ dama tɛmɛna jinɛya dama tɛmɛna nin bɛɛ jogo tiɲɛni de donc a ye min fɔ a ye kumakan min fɔ tiɲɛ de don jogo de tiɲɛna o de y'an bila nin dingɛ kɔnɔ donc alhamdulillah an b'a deli Ala subahana wataala fɛ yarabi ala k'an ka jogow saniya ala k'an ka jogow saniya an ka du jogo ala k'o saniya an ka dugu jogo ala k'o saniya jamana jogo ala k'o saniya o tuma an ka foli bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen kɔrɔn tile bi bɛɛ lajɛlen na maa maa y'an dɛmɛ nin baara in na an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen na yarabi jamana in degun min b'a kɔnɔ yarabi ala k'a wuli ka b'a kɔnɔ yarabi bɛɛ ni kelen ala k'o sabari jamana in kɔnɔ yarabi jamanadenw yarabi ala k'u kanu don ɲɔgɔn na o tuma ala k'o kɛ ala kɛra bonya kosɔn ka hɔrɔma kosɔn sali ala muhamɛd hakilila nin ye an selen baara in kuncɛ tuma ma o la an ka alimami a da sera alimamiya a sɔrɔla sababu min na ani ale yɛrɛ kun alimamiya kɔfɛ bolominɛyɔrɔ min b'a la ani kalanw sira fɛ a tɛmɛna sira minnu fɛ ani misiri yɛrɛ kɔnɔna degun minnu bɛ hakilila aw lajɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye aw ka faamuyata sɔrɔ a la o la maa ɲumanw tɛ ban jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan misiri in filɛ nin ye lahalaya min na i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la cogoya min na a mago bɛ dɛmɛ la sabula an kun bɛ samiya kan samiya ji yanni o ka bɛn o k'a sɔrɔ bililu sera ka kɛ walasa maaw ka se ka don a kɔnɔna na o la nin weleweleda bɛ bila ka taa maa ɲuman bɛɛ lajɛlen maa o maa n'a ale ka nafolo a ta ye a ka nafolo ye halala ye a ka se ka ala ka so ka se k'a jɔ maa o maa n'i ye ala ka so jɔ lahara i bɛ taa sɔrɔ i niyɔrɔ so i bɛ taa o sɔrɔ i ɲɛ ala bolo o la an bɛ ala deli a welewele kan ala ka a lase silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma o la an kun y'a fɔ aw ye k'a fɔ an bɛ Malibugu 1 juma misiri la an karamɔgɔ n'o ye ustaz Cheikhna Jara ye ale ka juma misiri la misiri min n'u b'a fɔ a ma ko Masjidul Mustafa o la min sɔrɔla a kɔnɔ Kati yan bi o kun ye nin ye o la aw minnu bɛ juma khutba lajɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan n'a tɛ fɔ aw kɔ an b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ka ala deli yarabi ala ka aw mɛn lajɛli la ka o foli lasegin ka taa Cherifla duba ɲuman n'o y'an ka sababu ɲuman a seyiri Sherifu Usmani Madani Haidara o n'an ka sherifu bɛ yɔrɔ yɔrɔ an b'u bɛɛ fo k'u wale ɲuman dɔn ka ala deli ala ka waati wɛrɛ yira na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا